aw fo ka ko ɲɔgɔndaw ka don o don timinadiya kosɔn k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa ka aw kunnafoni an ko aw ma ko aw danse an ka kibaruw kɛnɛ kan bi an bɛna kuma kibaru minnu hɔ dɔ nin ye k'a fɔ ko Madame Buhari Fili Sisoko ka kirikow daminɛna Bamako i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen a baaraw tun kan ka daminɛ nka u bɔra u dɔgɔkɔrɔ an bɛna kuma kan ni kunnafoniw daminɛ la ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ kalanta ɲɛkɔrɔla na i b'a ye k'a fɔ ko kalansow kan ka labila mɔgɔ kasaralenw fɛ ji fɛ o baara fana bɛ bolo jumɛn kan an bɛ kuma kan ni kunnafoniw kɔnɔ laseli wɛrɛw bɛna fara olu kan ni ko k'aw tulo garisɛgɛ dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan lemanaw an bɛ aw fo ko aw danse an ka kibaru kɛnɛ kan ko kura ye Bamako kiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira walasa ka se ka yuruguyurugu donkojuguya kɛwalew kiri baaraw bɛ sen na Madame Buhari Fili Sisoko ale min ye an ka sɔrɔko ni musakako minisiri kɔrɔ ye ani maa dɔw nominanen don k'a fɔ ko siga kɛra la k'a fɔ ko u sera foroba nafolo ma san 2014 jamana ɲɛmaa ka pankuru sanniko senfɛ ani fɔ taa se finitigiw ka pankuru sanniko taabolow ma i b'a ye k'a fɔ kiriko kɔni daminɛna ka ban a siratigɛ la an sera k'a ka sɔrɔnadonba sɔrɔ o ɲɛfɔli minnu ka ɲi nin kumakanw senfɛ an ka olu dɔw lamɛn. Nin mun ye procès Madame Buhari Fili Sisoko ka jugement ye kiiri a fɔra bɛɛ ye ka caya tarata tɛmɛnen a ma se ka kɛ parce que u y'a reporté bi an nana an y'a daminɛ a daminɛ ni mun ye u ye arrêt de renvoi kalan arrêt de renvoi kalannen an ye exception kɛ exception ye min ye k'a fɔ ko an ma jɛ ni fɛn dɔ ye fɛn dɔ ma kɛ a sira kan o fɛn jumɛn ma kɛ a sira kan o y'a ye an bɛ cour d'assises la Bamako an y'a yira k'a fɔ ko Madame Fili Buhari Sisoko ministre kun don fɛn minnu fɔra o y'a sɔrɔ a kun ye ministre ye fɛn minnu kɛra a y'a kɛ ka sɔrɔ a bɛ ministère hokumu kɔnɔna na o kosɔn a man ka juger cour d'assises la a kan ka juger haute cour de justice de la république la olu m'o kɛ parce que u m'o kɛ an y'o f'u ye ko o man ɲɛ an y'a f'u ye bon président n'a ka conseiller u retiré la u ko tiɲɛ t'an bolo bon an bɛna don débat yɛrɛ la n'an donna débat yɛrɛ la an ka objectif ye min ye k'a jira diɲɛlatigɛ la k'a fɔ ko u bɛ ka baga Madame Buhari Fili Sisoko ma pourquoi u bɛ ka baga a ma parce que a ma fosi kɛ u ye fɛn dɔ k'a fɔ k'a kɛ tan k'a y'o kɛ nin ye occasion de ye k'a lajɛya an ka baara kɔni ye min ye an fanga bɛɛ bila fɛn kelen min fɛ k'a fɔ ko Fili Sisoko ma fosi kɛ que Fili Sisoko u ye a nɔ minɛ mun na a nɔ t'a la fɛn débat de bɛna o yira na k'a fɔ ko a nɔ t'a la an fana ka baara de y'o ye avocat baara de ye o ye k'a jira k'a fɔ ko a ma fosi kɛ ko a ka bila k'a fɔ ko a ma fosi kɛ parce que anw fɛ u bɛ ka baga ma u bagara ma parce que a ma fosi kɛ depuis a ye baara daminɛ a ka ca ni san 40 ye a ka souci ye jamana wari bɛ se ka fɛn cogo min na a y'o dɔrɔn de kɛ a ma fosi kɛ mun bɛ se ka jamana wari fɛn cogo min na. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko kalanso caman bɛ yen nɔ Mali la sisan mɔgɔ kasaralenw bɛ u kɔnɔ minnu ye kasara sɔrɔ ka sababu kɛ sanji barikamaw nali an ka Mali dugu caman na kalanso ninnu kan ka labila mɔgɔ kasaralen ninnu fɛ ka sababu kɛ kalanta bɛna kɛ dɔgɔkun nata in na a baara bolodalen don cogo di bilakaw fɛ yen nɔ ale ye duguba ye min ka kasaraw barika bonyana kosɛbɛ Mali kɔnɔ samiya in na u ka maire Mamadu Samake ale y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ caman tigɛlen don walasa ka se ka ji kasarata ninnu bɔ kalansow kɔnɔ kalan ka se ka daminɛ tarata nata ye an ka ɲɛfɔliw lamɛn an y'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ bi an bɛ kalanta ɲɛkɔrɔla min na an ye disposition caman ta ani préfet ɲɔgɔn fɛ jɛka baara kɔnɔna na an ye hakilila minnu sɔrɔ o de ye ka kɛnɛbaw ɲini ka tantiw turu mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ekɔlisow kɔnɔ ni jabala t'u la ka se k'u yɛlɛma tanti ninnu kɔrɔlaw la saniya bɛ se ka sabatilen bɛ kɛnɛ minnu kan n'o de ye ɲɛgɛn bɛ kɛnɛ minnu kan an ye tantiw turu yen nɔ caman yɛrɛ commencera ka déménager déjà pour que ka se ka ekɔlisow labila ekɔliw bɛ se ka ta cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ ekɔli minnu fana bɛ yen ni jikɛ bɛ ka ekɔli minnu minɛ an kɛlen don ka disposition ta pour que an bɛ se ka tanti ninnu dɔw turu cogo min na ekɔlidenw bɛ se ka kalan k'olu kɔrɔ an ye
fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen minnu tigɛ yanni école wuli cɛ an bɛ don min na komi bi o de y'o ye ka se ka CGS ni mairie yɛrɛ ka partenaire tɔw labɔ n'o ye denmisɛnnin jɛkulu ni muso jɛkulu ka se ka kalanso ninnu k'u furan k'u siɲɛ ka u assainir ka yɔrɔw ko k'u jɛ pour que denmisɛnninw ka se ka na le premier u kana bila bin siɲɛ wɛrɛ la u kana don classe kɔnɔ dɔrɔn ka kalan daminɛ o de lahalayaw b'anw fɛ yan nɔ o de ye ala sago a sago basi wɛrɛ tɛ yen an ye fɛɛrɛ minnu kɛnɛ minnu sugandi ani labɛn minnu b'an bolo o b'a to mɔgɔ minnu sinisire fɛn bɛ ekɔliso kɔnɔ a bɛɛ ka se ka bɔ ka place sɔrɔ tanti ninnu kɔrɔ ani an ye jabala wɛrɛw ɲini u ye fana an fɛɛrɛ kura wɛrɛw tigɛ u ye minnu bɛ se ka taa fan wɛrɛw fɛ donc anw fɛ kɔni na ala sɔnna ma bɛɛ bɛ jabala sɔrɔ yanni ekɔli ta cɛ inshallah. O kɔfɛ Bamakɔ communiste la i b'a ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ jɔnjɔn foyi ma tigɛ ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ kalanso kɔnɔ olu ka se ka bɔ yɔrɔ ma jira u la o kɔni sababu la mɔgɔ caman bɔra kalanso ninnu kɔnɔ sira dir'u ma k'a fɔ k'u ka taa Abi Dulayi Ture ale ye Yirimajɔ sifinw ka ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔ mafalenba ye min ka baara ɲɛsinnen don mɔgɔ kasaralen ninnu ma ale ye min fɔ an ye nin kumakanw fɛ an ka hakilima da olu fɛ. An y'u wele k'u lasigi o don assemblée ba n'u bɛɛ wele a kɛra hinɛ ni makaritɔ ko yɛrɛ an yɛrɛ bɛɛ kasira o nɔfɛ donc an ko ma vraiment n'a ma ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔ tɛ ka fɛn fɔ an ye école wuli bɛ ka se a tɛna bɔ a dɔw kɔrɔ o kumana bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ i yɛrɛ sigicogo la i ka yɔrɔ la ni mun y'a to sira i ka yɔrɔ la i ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka se ka taa yen nɔ vraiment u y'an faamuya o ma ko in kɛ gɛlɛya fiyewu bɛɛ y'a faamuya ko problème foyi t'a la an yɛrɛ bɛɛ jɛra ka délai de mun di ɲɔgɔn ma o de ici vendredi prochain plus tard parce que minnu tun bɛ location na yɔrɔ ninnu na ni ji donn'u kan olu segin kɛ problème ye parce que olu tun b'a sara de donc u taa yɔrɔ wɛrɛ de ɲini sa k'o sara sisan u taa yɔrɔ wɛrɛ de ɲini k'o sara u t'o kɔnɔ maintenant gɛlɛya bɛ maa minnu kan o minnu ta kun y'a ka so yɛrɛ yɛrɛ ye o de ye gɛlɛya ye parce que o sigili ma nɔgɔn tuguni parce que ji ye caman tiɲɛ so minnu na donc ni gɛlɛya nana an bɛ jɛ k'a jɛre ɲɔgɔn fɛ de certes adamadenya bɛ yen hinɛ bɛ yen ni cogoya tɛ an bɛ kɛ cogo di parce que école fana mana wuli école wuli fana tɛ denmisɛnnin fana ka hakɛ fana de bon ka denmisɛnninw fana jɛ ka hakɛ la ko fɛn dɔ bɛ yen n'i ma kɔlɔsi a bɛ gɛlɛya hakɛ fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn na an b'a lajɛ min ka gɛlɛn min ye nin jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛn fɔ an ye mun ye ninnu mɔgɔ ninnu sigilen ka taa u se yɔrɔw la ye collectivité o de ye mairie min b'an fɛ yan nɔ mairie lakaw fana ma fɛn fɔ an ye bon a mɔgɔ ninnu dun bɛ yen anw dɔ de don maliyɛn bɛɛ ɲɔgɔn somɔgɔ ma de n'a ma ɲɛ k'u bɛ tan nɔ jamana ɲɛmɔgɔ tɛ fɛn fɔ mairie tɛ fɛn fɔ o kumana dugutigi ka yamaruya kɔnɔna na an sigira an y'a f'u ɲɛna dugutigi ka cikan don mɔgɔw ka taa yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la parce que jamana ka décision mun ye école ka wuli octobre la o décision o ma falen fɔlɔ o kumana san'a kana cun kan yan nɔ an b'a f'u ɲɛna u ka taa yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la sanni juma nata in cɛ voilà donc an de ye nin baara in bolo da an n'an ka dugutigi voilà mairie sen ma don a la mairie ma fɛn fɔ an ye jamana fana ɲɛmɔgɔ fana ma fɛn fɔ a ɲinina ko mɔgɔ minnu ka bɔ kalansow kɔnɔ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ o y'a jira k'a fɔ a kɛra jigitigɛba ye bolo an k'u ka ɲɛmɔgɔ dɔ lamɛn n'o ye Bɔkari Balo ye. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi wallahi ne nimisara kun min y'a to n bɔra ji la ka na malo min b'an na u ye juma de d'an ma k'an ka bɔ an ka yɔrɔ bila juma n'a fɔra ko sigida olu bɛ ka finini kɔrɔni minnu bɛ ka tila o nata kama hali balo fɔlɔ min dira ne balo m'a sɔrɔ mais ne jama ɲɛmɔgɔ ne man ka sin ka girin k'o fɔ aw ɲɛna ne ma satisfait dɛ taayɔrɔ tɛ mɔgɔ la ne yɛrɛ tun bɛ ka dɔ de wele n ko an bɛ taa bɔ ATTbugu fɔ a sanfɛla na ni mɔgɔ ye ale mɔgɔ sɔrɔ yalasa ka fɛn tɛ sanuwa pa hali surɔ ne ye maire wele o ko wajibi don ko bɔli ka kɛ bon o ma ne kunbɛn nin kuma modèle dɔ ye ne n jigi misɛnna n t'a dɔn kun min y'a to n nana mais n y'a di Ala ma depuis Ala k'an da ne san 60 kɔfilɛ ma deli ka ɲɔgɔn jigilatigɛ sɔrɔ ne fa sara n ba sara ne ma jigila misɛnya sɔrɔ mais nin kelen a ye ne ka bana wuli quoi depuis a fɔ don fɔ bi ne kulo kelen tɛ ka fosi mɛn ne kɔni bɛ min fɔ an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛni yɛrɛ la jamana kɔni mana taa nin taabolo la a y'a fɔ a bala wallahi suma wala an bɛ dugawu kɛ min na anw bɔcogo taayɔrɔ t'an na u b'a kalama an ka fɛn minnu bɛ ka tila fana a dɔw bɛ yen bi a tɛ ka taa anw ma n'a fɔra wari min nana di yan 230 ni kɔ ne yɛrɛ min ye ko kɛti ne m'a sɔrɔ ne ka wa naani wa joli o si m'a sɔrɔ an k'a da ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ bɔ faamaw dɔw k'u k'an kɛ tigɛ u bɛ ka sira datugu n'anw bɔra sisan ko tɔw a bɛɛ bɛ tunun anw na nin fanga ne kun content n'a la mais taabolo min filɛ nin ye bilahi taala Moro sara ne ɲɛna
kana Musa Tarawele na kana nfɛ mais ma deli ka ɲɔgɔn jigilatigɛ sɔrɔ a kɔnɔ quoi. Ok. N'a fɔra k'anw bɛ ka kontaan ni fanga alhamdulillah mais u kana anw bɔ ekɔliso kɔnɔ ka délai d'a ma juma don an ka taa ale ka tile seegin dɔ ɲini ale k'a musalaka ne ko bon ale chantier banbali dɔ bɛ ni maire bɛ fɛɛrɛ kɛ ko ale tɛ se ka i jɔ o kɔnɔ ko an ka taa ɲɛɲini. Jamana ɲɛmɔgɔ ye latigɛ ta dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ ko bagan feere yɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na a bɛ se sugu 7 bɔɲɔgɔnko ma ko mɔgɔw ka bɔ sugu ninnu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ kibaruya selen an kɔni sera ka gɛrɛ bagan feerela dɔw la k'olu ka hakililaw ta caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko latigɛ in lawaleli ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a bɛ degun caman lase u ma an ka olu dɔw ka siraw lamɛn. Ne tɔgɔ Musa Jara ne bɛ saga de feere an yɛrɛ y'a mɛn k'u bɛna Kalabaru datugu u bɛna datugu kun kama an tɛ ɲɛ dɔn a la fɔlɔ mais fo ni cɛbaw sera an ma waati min na ni min ma na mais an kɔni ka analyse n'an ka faamuyara anw tɛ voyage anw sigilen bɛ yan nɔ an bɛ sanni kɛ an b'a feere parce que anw kɛra fɛnkɔrɔbaw ye mais a datuguli kɔni kun an bɛ kunyara mobili min don a tɛ don faamaw ɲinɛma minɛn min b'a kɔnɔ ko don a tɛ don faamaw ɲinɛma faamaw bɛɛ k'u mɔgɔ bɔra k'u ta kɛ surafɛn minɛ ye mobiliw bɛ tɛmɛ u t'a contrôler parce que min bɛ fɔ an sigilen ɲɛna an b'o de mɛn an b'o de fɔ maa caman de b'o kuma fɔ ale b'a fɔ radio la an b'a mɛn u tɛ sira contrôler u bɛ don na Galabari fana ye jɔn ta Galabari faamaw de ta ye mun m'o bali don a kɔnɔ k'a vérifier Galabari faamaw jamana ta de ye donc n'u y'an baara ko kojugu bɛ dɔrɔn u bɛ don a la k'a vérifier k'a lajɛ fɛn min b'a kɔnɔ n'u k'u bɛna jamana Galabariw datugu sa u b'a fɛ ka mankan dɔ de wuri bila cɛ la u b'a fɛ ka mankan dɔ de wuri bila cɛ nɔfɛ n'o tɛ nafa foyi tɛ Galabari datugu la hali ni mɔgɔ min bɛ kalan n'i y'i sigi k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye mankan dɔ de wuli tɔ i bila n'o tɛ Galabari bɛɛ y'u ta ye Galabari n'a mɔgɔw bɛɛ y'u ta mun ka ɲi k'a vérifier ka ɲuman n'a juguman mɔ ɲɔgɔn na. Idrissa Balo yan wulili kɔni t'anw ma hɛrɛ ye kasara mun b'an kunna yarabi Ala k'o ɲɔni ka bɔ an kunna mais ni yan kɔni wulila kɔnɔ y'anw bɛɛ sali ne bɛ saga feere de kɛ a bɛ san 16 Wakari Kane don ka bɔ Buguba la n bɛ baara kɛ Sanfili Garawali la n bɛ Garawali la san 50 ni kɔ n bɛ yan mais baara yɔrɔ maa minnu wolola quartier mun kɔnɔ ka mɔ o quartier kɔnɔ ka mɔ a sugu kɔnɔ n'aw nana k'a bɛ sugu datugu se kɔni tɛ sugu baarakɛlaw ye se t'u ye dɛ mais n'a wulila ou bien n'a datugura a kɔlɔlɔ an Garawali baarakɛlaw dɔrɔn tɛ dɛ faamaw fa bɛ sa faamaw ba bɛ sa faamaw woloden bɛ sa dɔgɔninw bɛ sa comme an yɛrɛ wolodenw bɛ sa cogoya min na an faw bɛ sa an baw bɛ sa mais a bɛ fɔ ko ka mun ɲini ko ka misi ɲini a bɛ fɔ ko ka mun ɲini ko ka saga ɲini a bɛ fɔ ko ka mun ɲini ko ka ba ɲini n'a fɔra ko maa ba yirika k'o dayirimɛ tiɲɛ don baara yɔrɔ tɔɔrɔya b'a datuguli la dɛ ni cɛ kelen fɛn fɛn filɛ nin ye maa min gulonnen b'u la u ka du kɔnɔ n'i taara lajɛ ni baara yɔrɔ datugura o bɛ mun kɛ a bɛ fɔ k'u bila mun na sisan o ye suɲɛli ni kalawanciya ni namara ye mais an ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na o ka fisa sugu datugu n'a kɔni datugula kɔni a bɛ tɔɔrɔ lase anw ma tiɲɛ yɛrɛ la ni Garabali datugula a bɛ tɔɔrɔ lase ni solution kɔni bɛ sɔrɔ a ko la o kɔni ka d'a ye Seydou Kulubali ne bɛ Sanfili Garabali la yan bon ne bɛ feere la yan nɔ ni n ko n b'a fɔ depuis 2000 ka n'a bila ɲinɛ na. Ne tɔgɔ ye Sali Kone ne bɛ bɔ Sanfili Garabali la ne bɛ baara kɛ Sanfili Garabali la ne bɛ bu feere ne yɛrɛ ni n ka musokɔrɔba ne dun bɛ baara in na a bɛ ɲini ka san 20 dɔɔnin bɔ sisan mais sisan n'a fɔra ko Garabali kɔni bɛna wuli a bɛ degunba de lase anw ma parce que a filɛ nin ye an kɔni dayirimɛ bɛɛ de bɛ bɔ nin na mais baara wɛrɛ foyi t'an bolo a bu feere in kɔ yan nɔ n'a fɛnɛ fɔra ko an bɛna wuli ka taa fan wɛrɛ fɛ a bɛ degun camanba de lase an ma i y'a faamuya o de kɔni ye ne ka foli ye kɔni o gɛlɛyaba kɔni de b'an kan bi a bɛ se ka degun caman jira n na parce que an ka denbaya balo de bɛ yan mais diyagoya fana mɔgɔ ninnu bɛ na k'a fɔ ko wɛrɛ dɔ bɛ yen ko wɛrɛ fana tɛ parce que anw yɛrɛ ye malidenw de an maliden dama a ma kan ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ɲɔgɔn tɔɲɔ ye mun ye an bɛɛ b'a dɔn bi yɔrɔ min na jamana tiɲɛnen de don ni Garabali wulila a kɔni bɛ degun lase parce que an ka baara wɛrɛ foyi t'an na ni Garabali kɔnɔna nin de tɛ an bɛ taa bin tigɛ kungo kɔnɔ ka n'a fɛ k'an denbaya balo n'o ye bon n'a fɔra ko Garabali ka lawuli bon ne kɔni fɛ bon a bɛ degun kɔni lase bon ne kɔni bɛ nin baara la a bɛ se san 6 ou 7 bon an fana bɛ faso ɲan ta de fɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ko in na bon an fana fɛ o degun bɛ na se an ka yɔrɔ la yan k'a fɔ ko balo wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ yen min yɔrɔ nin tɛ an bɛ taa bin de tigɛ fɔ kungo kɔnɔ ka n'a feere bon n'a fɔra ko a bɛ wuli ayiwa a degun kɔni ka bon ni Ala ye min kɛ o de. O kɔfɛ kɛnɛyako siratigɛ la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ko ɲɛko gɛlɛya bɛ u la kɛnɛyasoba min bɛ kɛnyɛrɛye kalanso ye n'a bɛ wele ko polyclinique Les Rangers olu ye a latigɛ dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ka mɔgɔw ɲɛ furakɛ k'a lajɛ ka tila ka furakɛ u bɛ se ka ɲɛw yɛrɛ fana opéré a ko senfɛ dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko de taara u fɛ laɲini ye min ye an ka kɛnɛyasoba in tigi ka ɲɛfɔli lamɛn n'o ye Amadu Bidi So ye. Bon ni ɲɛfɔla kɛ
opération ni y'a siɲɛ sabanan de an b'a kɛ an ye siɲɛ 2 kɛ ka tɛmɛ ni ye siɲɛ sabanan ye donc sabanan in bɛna daminɛ ntɛnɛndon septembre kalo tile 23 taa bila juma tile 27 la an bɛ mɔgɔw consulter ni consultation banna semaine min bɛ da o kan n'o ye du 30 lundi 30 septembre lundi 30 septembre taa juma 4 octobre la an bɛ opération kɛ bon an ka ni action ni an b'a kɛ ka dɛmɛ lase maliyɛnw ma maliyɛn minnu ni ɲɛko problème b'u la donc siɲɛ fɔlɔ la an ye mɔgɔ 82 de opéré fu donc an ye mɔgɔ 400 consulté mɔgɔ 82 olu de tun kan ka opéré an y'olu opéré filanan mun kɛra mois de février passé la an ye mɔgɔ 600 de consulté et an ye mɔgɔ 100 opéré donc an ka ni siɲɛ sabanan in laɲini ye ka mɔgɔ 150 de opéré donc pour i ka mɔgɔ 150 opéré f'i ka mɔgɔ 800 ou bien mɔgɔ 1000 i k'olu consulter donc c'est pourquoi an y'a kɛ zenata bɛ kɛ dɔgɔkun 2 ye tɛmɛnen ninnu bɛɛ kɛra dɔgɔkun kelen mais zenata bɛ kɛ dɔgɔkun 2 ye dɔgɔkun fɔlɔ o bɛ kɛ ka mɔgɔw lajɛ ni layɛli kɛra minnu kan ka opéré dɔgɔkun filanan an b'olu opéré bon an kɔni an bɛ nin kɛ an b'a kɛ ŋaniya yira don ka ɲɛsin maliyɛnw ma ka ɲɛsin jamana ma bon barisa n'i ye mɔgɔ min bali a ka a ɲɛ kana perdu a tigi kana kɛ fiyentɔ ye o ye wasaba de an bɛ mun sɔrɔ o la sinon a bɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ fu ka consulter fu k'i opérer fu i bɛna soin minnu tugu a la soin post-op n'an b'o wele soin post-op o bɛɛ bɛ kɛ fu donc an b'a an ŋaniya lase maliyɛnw ma donc gɛlɛya bɛ bɛɛ kan mais ni bɛɛ y'a lajɛ i ka niveau la n'i bɛ se ka mun kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma o de y'an ka laɲini ye barisa ni minnu ɲɛ opéré la n'u bɛ ka taa so o ye nimisi wasa belebeleba de y'an bolo fo an sera ka mɔgɔ dɔw bali a tigi a balila a ɲɛ tɛ tiɲɛ o ye wasaba de ye ala ka a ɲuman don ala ka a ɲuman ban an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di maliyɛn bɛɛ ma ala ka jamana ko suma banbagatɔ minnu b'an bolo nin waati min na ala k'u bɛɛ dayɔrɔ sumaya. O kɔfɛ Bamakɔ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔsagalenba min ye monument n'a tɔgɔ dalen don Square Patrice Lumumba la ale ɲɛda kurakurayara Bamakɔ mara ɲɛmɔgɔw fɛ kurakurayalen u sera ka taa baara in koromokari a kɛra nisɔndiya ye kosɛbɛ ɲɛmɔgɔ ninnu bolo an ka ɲɛmɔgɔ dɔw ka siraw lamɛn a baaraw kun cɛlen kɔfɛ nin kumakanw senfɛ a bɛ kalo damadamanin bɔ n'i kun nana nin yɔrɔ in na i kun t'a dɔn ko yɔrɔ in bɛ se ka falen k'a kɛ tan tɔ fɛn sugu bɛɛ kun bɛ kɛ yan nɔ ɲamaw kun bɛ bɔn fɛn caman kun bɛ bɔn nin yɔrɔ kun ye Bamako cɛɲa kosɛbɛ kosɛbɛ a daminɛ la mais après bɛɛ ko n ka mago t'a la yɔrɔ tiɲɛna sisan délégation spéciale sigilen conseiller mun dir'u ma ko ka Bamako cɛɲa o b'u ka baaraw la u n'u ka partenaires ye nin baara kɛ ka yɔrɔ kɛ nin cogoya in na nin dɔrɔn tɛ yɔrɔ caman wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu kan ka réhabiliter tuguni jɛya ye bɛɛ de kungo ye jɛya tɛ mairie du district kelen kungo ye gouvernement kelen kungo tɛ bɛɛ de kungo don donc an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de nin tɛ kun bɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya taara ɲinan ye a san 64 ye o ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaa ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ Colonel Assimi Goïta kumana lakanako baaraw kan ko cɛsiriw dɔ bɛna fara olu kan don o don ka taa fɛ ka kɛlɛkɛminɛnw san halisa ka di jamana lakana sabatibaw ma a jira fana k'a fɔ sɛnɛko sira kan yɛlɛma caman bɛna don baaraw kɛcogo la walasa sɛnɛko ka se ka yiriwa kosɛbɛ sariyako yɛrɛ fana sira kan i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma dɔw donna sariyako baaraw taabolo la yen nɔ a kumana taabolo caman kan ani k'a ɲini ko jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan walasa kalata minnu bɛnale a ka se ka kɛ kalata ɲuman kalata salenbaw ye i b'a ye k'a fɔ tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw se hakilila di a ka kumakan ninnu kan o dɔ ye Paul Jabate ale ye association pour le développement du district de Bamako o ɲɛmɔgɔba ye a ye min fɔ an k'o lamɛn nin kumakanw senfɛ. Ne bɛ se k'a fɔ ko ne ye min faamuya président ka discours in na association malienne pour le développement du district de Bamako tɔgɔ la n bɛ se k'a fɔ a ye jigisigi kuma mɛn kamasɔrɔ a ye san tɛmɛnenw na a ye waleya minnu kɛra a kuma n'olu kan kosɛbɛ an yɛrɛ bɛɛ ye waleyaw ye tiɲɛ yɛrɛ la a kuma n'olu kan kosɛbɛ ani waati nataw la baara minnu fana kan ka boloda ale yɛrɛ a n'a ka baarakɛlaw fɛ a n'a ka gouvernement fɛ a kuma n'olu kan moi je pense que globalement discours in n bɛ se k'a fɔ ko jigisigi kuma don mais a fana yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan jamana in an bɛ waati gɛlɛmanw don nka jamana in tɛ se ka ɲama jɔ ni
ni an bɛɛ ma fanga fara ɲɔgɔn kan maliyɛn cɛ n'a muso denmisɛn fara maakɔrɔba kan an bɛɛ ka janga fanga fara ɲɔgɔn kan walisa nin waati gɛlɛn an bɛ se ka o latɛmɛ cogo min na n bɛ se k'a fɔ ko globalement ne nimisi wasara président ka kuma in na la ka lasigi na kosɛbɛ je pense que a y'a fɔ cogo min na ni an bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ jamana in gɛlɛya in a bɛ se ka surmonter mɔgɔ kelen ko tɛ président kelen ko tɛ premier ministre kelen ka ko tɛ nin ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen ka ko de ye kamasɔrɔ jamana in ye an bɛɛ de ta ye Mali an bɛɛ ta ye ni jamana in ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ ye ala k'an kisi ni a nana tiɲɛ a bɛ tiɲɛ an bɛɛ ye donc an bɛɛ ka jɛ ka président dɛmɛ a n'a ka premier ministre ni gouvernement bɛɛ ka jɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Yɛlɛma hɔrɔn ɲɛnajɛw fana kɛra Kolokani i b'a ye k'a fɔ ko Kolokani maire ni o ye Madi Fofana ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin ye nisɔndiya kɛnɛ ye an ka kumakan lamɛn nin jaw senfɛ. Kolokani commune maire bi an bɛ Kolokani préfecture kɔnɔ an ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya depuis 6 ani 4 an bi o cérémonie de kɛnɛ kan n'o ye ɲɛnajɛ kɛnɛ ye alhamdulilayi a ka ɲi an ka foli lase Ala ma k'Ala tanu ka barikada sabula jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔli ko nɔgɔmanba tɛ Ala y'a nɔgɔya an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ minnu ye an bɛ tasi bila kɛ ka taa u ma ani sisan mɔgɔ minnu fana bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲi an ka tasi bila kɛ ka taa u yɛrɛ fana ye u bɛ ka baara min kɛ faso in ye n'o ye an ka transition mɔgɔ ye n'an ka gouvernement actuel ye an b'u fo kosɛbɛ Kolokani yan fana autorité minnu bɛ yan vraiment an b'u fo Kolokani population civile an b'u fo an bɛ presse mɔgɔw fo bi kɔni bɛɛ lajɛlen y'a k'i ka ko bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fasoko don bɛɛ bɔra alhamdulilayi fɛti a diyara donc an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye hali bi Ala ka jamana in suma Ala ka jamana ɲɛmɔgɔw lakana o de don Ala sago merci. Surasike bisa so abisa molala tisale tijanyo majaba wala ka kunnafoniw kuncɛ kalanbulon dɔ tun bɛ Zanbilalakaw fɛ yen nɔ ka ɲɛsin sifinnakaw ma i b'a ye a sigira sen kan septembre kalo tile 18 ka se hakili 22 tɛmɛnen ma baaraw kɛra sababu ye kalan caman o dira sifinnakaw ma laɲini tun ye mun ye an ka ɲɛmɔgɔ fɛ ni ka a ɲɛmɔgɔ dɔw ka seerew lamɛn ni jaw fɛ. Fɔlɔ an bɛ Ala fo ale min sɔnna ka bidon jira an na kamasɔrɔ an bɛ latigɛli kɛ nka Ala de b'a waleya seminɛri daminɛna cogoya min na a daminɛna ni an ka pasteur dɔ de ye a hakilina bɔra ale de la souvent Zanbilalakadenw an kun nana congé kɔnɔ an tɛ temps sɔrɔ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na donc an tɛ bɔ ɲɔgɔn ye ani an tɛ wagati fana sɔrɔ ka sigi Ala ka kuma kɔrɔ donc o min ye pasteur Isaka Jara ye donc o hukumu kɔnɔ ale ye école ɲɛmɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan minnu tun bɛ o wagati donc quoi ka fisa n'an nana congé kɔnɔ sani an ka segin donc an ka écolidenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka sigi Ala ka kuma kɔrɔ tile 1 ou bien tile 2 ɲɔgɔn na donc séminaire dabɔkun kɛra o de ye o thème taara kun min kama an sigira k'a jateminɛ ka tiɲɛ fɔ ni sigira ka danaba sifinw jateminɛ surtout an ka gouvernement kunda i b'a sɔrɔ danaba caman tɛ a kɔnɔ ayiwa an dun tɛ se ka place sɔrɔ fo an ka wuli an ka baara de kɛ donc o nasira la an y'a jateminɛ k'a fɔ ko vraiment ɲinɛ thème an k'a kɛ danaba sifin wuli i ka baara kɛ donc n'an ko ka baara kɛ kalan b'o la bolola baara b'o la ka baara kɛ matigi ka so kɔnɔ Ala ka so kɔnɔ o fana sen b'o la donc an bɛ denmisɛnninw bɛɛ jija vraiment an ka jija kalan na ka wuli ka baara kɛ matigi fana ye. N bɛ yɛrɛ fo i ka ɲininkali la filanan ka d'an bɛ Ala fo k'a masɔrɔ ale de se b'a barika la nin ko bɛ latigɛ église sifinw an bɛ se k'a fɔ groupe 2 don minnu ye kalan sɔrɔ français la ani minnu ma kalan sɔrɔ sifin minnu ye bamanankan ye olu b'a kɛ mois de avril waati kɔnɔ nka mois de septembre la minnu ye kalan sɔrɔ gɛrɛsɛgɛla tubabukan kalan na olu caman bɛ kɛ ressortissant ka bɔ kɛnɛma o la u bɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan ka na kalan sɔrɔ ka ɲɛsin Ala ko ma kalan sifa ka ca an ko minnu ye kalan sɔrɔ mais o ye tubabu kalan ye ka ɲɛsin baaradaw ma nka ni kalan bɛ ɲɛsin Ala ko ma o la u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na kalan sɔrɔ Ala ko la ani k'o tin don ɲɔgɔn na walasa u ka taa ɲɛ danaya la o la masaw bɛɛ nisɔndiyalen bɛ k'a d'a kan an bɛ an denw u bɛ se ka na so u ye kalan sɔrɔ diɲɛ ta fan fɛ nka u bɛna kalan sɔrɔ ko kɔrɔ Ala ko ta fan fɛ o la masaw ka deli ye u ka taa ɲɛ don o don nin na ani an bɛ dugawu kɛ o ye ani an b'a ɲini dama Ala fɛ nin ka kɛ ɲɛtaga don o don fɛn kana bɔ a la a bɛ dɔ fara ji kan ani a bɛ dɔ fara o yɛrɛ ka danaya kan ani a bɛ o tin don ɲɔgɔn na. N bɛ fɔlɔ ka Ala fo k'a waleɲuman dɔn kamasɔrɔ ale de ye nin wagati latigɛ an ye
nisɔndiya a fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n tɛ se k'a fɔ ka se a dan na barisa sifinw olu de sini egilizi ye n'an y'a ye k'a fɔ ko olu bɛ ɲɔgɔn lajɛ san o san ka ala ka kuma sɛgɛsɛgɛ ka mɔgɔ ɲini ka na ala ka kuma sɛgɛsɛgɛ u ye walasa ka faamuyali sɔrɔ ka bɔ ala ka kuma kɔnɔ waati nataw kama o ye nisɔndiyaba ye barisa ni i bɛ kunfiya na fɛn bɛ se ka bɔ a kɔnɔ nka n'i kalanna ala ka kuma na ka ala ka kuma ɲɛ dɔn k'a ɲɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se ka fɛn fɔ ala ko la ani kɔrɔbɔrɔ bɛ na i ma wagati o wagati i bɛ se ka fɛn a dɔn min bɛ yen ani fana ala ye min fɔ ka tɛmɛ yanni nin don ka se i bɛ bɔ o bɛɛ kalama o la an ka denmisɛnninw bɛ taa fan caman yɔrɔ dɔw la u ni siyamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan u ni mɔgɔ suya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan nka ni a bɛ ala ka kuma sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ani k'a faamu o la n'a bɛ bɛn ni o ɲɔgɔnna mɔgɔ dɔw ye fan o fan tɛ se ka o lafili o la bamali bɛ se ka to ala ka kuma kan an sisili bɛ se ka to ala ka kuma jusigilan kan o de ye tiɲɛ na o nisɔndiya bɛ na kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ka ala ka kuma sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn o de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. hakilinaba min y'a to an ye nin seminɛri labɛn a yɛrɛ k'a fɔ zaminala ekɔlidenw ka ca. Ekɔlidenw bɛ na an bɛ an ka séjour kɛ dugu kɔnɔ an bɛ taga farankan tɛ yen an tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔw yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na an tɛ temps sɔrɔ ka don ɲɔgɔn na an nana sigi ka miiri k'a ye k'a fɔ a ka fisa an ka fɛn dɔ labɛn min bɛ an fara ɲɔgɔn kan tile damadɔ kɔrɔ k'an ti don ɲɔgɔn na o hakilila de y'a to an ye nin séminaire sigi sen kan k'a bila baara la ka tiɲɛ fɔ an bɛ thème minnu ta n'o y'an ka kalansenba ye an bɛ pasɛriw wele ka bɔ yɔrɔ caman olu bɛna kalan min di vraiment an y'a ye k'a fɔ ko o kalansenw a ye nɔba bila denmisɛnninw ka ɲɛnamaya la ani tellement que a bɛ nɔ bila u ka ɲɛnamaya la f'u bɛ kɔrɔtɔ sani san ka ban yɛrɛ u b'an ɲininka k'a fɔ a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ an b'u hakili sigi k'a fɔ a bɛ kɛ o kɛra nafa dɔ ye an bɛ ala fo o kosɔn. N bɛ se ka ladilikan min di séminairisiw ma o ye nin ye u ka u nakun dɔn u nakun dɔnni mun ye c'est que u nana ala ka kuma lamɛnni de kama u kana da ala ka kuma lamɛnni ma n y'a fɔ n ka intervention na ka ban u ka to ka notes ta notes talen kɔfɛ u ka révision kɛ ani u ye kalan min sɔrɔ ko kalan in bila baara la u ka ɲɛnamaya kɔnɔ walasa ka nɔrɔ da ala tɔgɔ kan minnu ma se ka na ɲinɛ séminaire la n'u lajija san nataw la u ka jija ka na parce que séminaire in tiɲɛ na a dabɔra min kama o de ye nin ye walasa ka se ka denmisɛnninw kalan ala ka kuma na u ka ala ka kuma dɔn ka sigi ala ka kuma kan walasa u ka se ka mun ala ka kuma na welewelekan don n'i ye nin thème sigira c'est que i b'a sɔrɔ lamɛnbagaw ye fɛn dɔ de jateminɛ min b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw peut-être bolo jiginnen don ala ka baara la o de kama u b'u lajija u ka wuli ka ala ka baara kɛ donc je pense que ni thème traité la a traité cogo la ni denmisɛnninw y'a faamuya a ka ca ala fɛ u ka se ka wuli ka baara kɛ ala ye. Lebanon ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kunnafoni fara ɲɔgɔn ka lase aw ma baara ye jɛ ka baara ye Emmanuel Jara Daniel Pujugu ani André Traoré ni aw b'a fɛ k'an ka jaw sɔrɔ bila waati yɛrɛ la aw b'a abonné an ka page la Lidi Media o la aw bɛ jaw sɔrɔ u bila waati yɛrɛ la ala ka waati wɛrɛ yira an na.